se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara sikolonbaw yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. الحمد لله الكائل في محكم تنزيله وذكرهم بأيام الله، ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين. Baden tɛbɛ siri fila lajɛbaw Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ni waati aw ka ɲuman dali la. An bi Ala tanu, Ala min ko a ka kuranɛba kɔnɔ ko ka adamadenw hakili jigin ale ka donbaw la. Kisi ni nɛɛma k'a ɲini Alahu fɛ a ka kɛ danfɛnw lasɔn hɛrɛma ka Muhamadu kodo ani a somɔgɔ sanumaw. Bi wajuli kɛnɛ kɔnɔ, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ faaba kɔnɔ, sigida fɔlɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankoni Janginɛbugu balontan terrain sanfɛ min tɔgɔ dalen don an fa ani an karamɔgɔ Aseyidu Sharif Usman Madani Hayidara la, ka sanga ni musokɔrɔba sanuma Aja Basan Tarawele alimarhum ale ka bangeli nisɔndiyaliw yirali ye. An balima sinafɔlakaw, olu ka cɛsiri kɔnɔ ni Jamiyatu Ansarudini Fadi International, olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔ, nisɔndiya kɛnɛ min bɛ sigi ka ɲɛsin ni musokɔrɔba sanuma in ma ale ka bangeli sankunbɛ la. Ɲinanta in laada timɛra ka bɛn avril kalo san 2026. Alisilamɛ jama ye kɛnɛ in seereya. Baara in a nun donna ni bisimilayali kan ye u do ɲɛmɔgɔyasow fɛ. An ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. آمين. على رسول الله وصحبه الأخيار. آمين. An bada silamɛw, an sisilen kɔfɛ ni Ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ ye ani an bole an ka fanga ani an ka dabaliw bɛɛ lajɛlen na, ka fanga ni dabali segin Ala ma. إن شاء الله. An bɛ Ala fo k'a barikada, ka waleɲuman dɔn, Ka kan. ka silamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo U laminɛ. ni kisi foli ani barika foli. آمين آمين. An bi jɔyɔrɔ min na, o ye Ansar karamɔgɔya bonda O don. n'a bɛ fɔ o ma o dowuli silamiya olu tɔgɔ la, précisément an ka président international n'o ye Alhaji Mama Cham ka bɔ Segu Ah, Cham. ani an ka président national n'o ye Alhaji Alpha Jalo ka bɔ Bankɔni na, Jalo. O don. Bamakɔ yan, ani an ka rive gauche président n'o ye Alhaji Musa Bala Jakite Jakite. ani rive droite président n'o ye Ashek Yakub Kone ka bɔ Bakɔ. إن شاء الله. An bɛ ka kuma ni olu nɛ ye O don Sidibe. ka foli di silamɛ bɛɛ lajɛlen ma, U laminɛ. ka foli di tɔnden bɛɛ lajɛlen ma, ka foli di karamɔgɔ kanuba bɛɛ lajɛlen ma u ka bɔli la ka na karamɔgɔ ka wele jaabi Inshallah. min ye n'o ye silamɛya wele ye ani hadamadenya wele O don. min ni o kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka ɲɛsin an mɔmuso n'o ye Basita ye, ale ka anniversaire ma, ale min kɛra misaliyaba ye diɲɛ muso ye, ale min kɛra misaliyaba ye sabali la, ka kɛ misaliyaba ye muɲu na, ka kɛ misaliyaba ye kɔnɔnajɛya la, ka kɛ musoba ye min ni a y'an ba Fatubatu ladege, wa a y'a tɔnɔ bɔ, n'o tɔnɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'o suma na, n'o ye an fa n'an karamɔgɔ ne ye Samahati Seyid Sherif Usman Madani Hayidara a n'a denw n'a ka kalandenw minnu kɛn bɛ ka suma jigin diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n'u ka sabali, n'u ka muɲu, n'u ka kɔnɔnajɛya an'u ka cɛsiri jamana jɔli la ani diɲɛ lafiyali sira kan. Ko k'o foli lase bɛɛ lajɛlen ma. Nin ye Ansaru karamɔgɔso ka foli ye ka se bɛɛ lajɛlen ma, ka Ala deli an bɛna sigi min kɛ, Ala subahana wa taala ka kuncɛ hɛrɛ la. Ala ka kɛ baraji ye diɲɛ na, ka kɛ dalu ye diɲɛ na, ka kɛ diɲɛ hami wulilan ye, ka kɛ dalu ye an bolo lahara, Ala kana na so kama. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An fa n'o ye bakɔrɔba Dogo Kama ye, an ka cɛkɔrɔba ɲinanbali sɛgɛnbali min ye misaliyaba ye, a n'a ka cɛkɔrɔbaya bɛɛ a bɛ kɛnɛ kan, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'a ye an ka ɲɛmaaw tɔgɔ la, n'o ye Alifa Jalo ani Mama Cham ani olu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen, hakaja Ansar tɔnden bɛɛ lajɛlen, ka Ala deli a ye sija ni kɛnɛya la, ka Ala deli karamɔgɔ n'a ka denbaya sija ani kɛnɛya la, ani kalandenw ni kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka An bɛn nin ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulilahi rabbil alamin. N balima sinafɔlakaw, dakuruɲɛ fila kuma dira u yɛrɛ ma ni musokɔrɔba sanuman in ka kɛnɛ sanuman kan. An ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ nabaa bɛɛ lajɛlen fo ka foli segin ka se yan dugutigi ni alimami bɛɛ lajɛlen ma. An bɛna kuma ni an balima sɛnɛfɔw dala nɛ ye. Ala ye olu minnu kɛ sababu ye ka kɛnɛ in sigi. N bɛna kuma ni n ka président dalamɛn, n'o Abu Daramani Berete ye. N'olu k'i ye kɛnɛ sɔrɔ, anw tɛ kumakɛla ye. Min kɛra ko in sababu ɲuman fɔlɔ ye, n'o ye kapitɛni Sekɔnɛ ye, ka foli bila ka s'a ma. Ala ka lafiya d'an n'a ma. Ka Sikasokaw ka cɛ kelen fo, n'o ye Bɛnkale ye. U min jɔla ka tu nin tigɛ, Ala de y'a sababu ɲuman d'an ma. Kow tɛ kɛ gansan. I mana ko ko kɛlen, sababu dɔ de b'a kɛ. Ne ye ko in sababu sɔrɔ karamɔgɔ Sedu Jalo de fɛ. Sedu Jalo ye waaju dɔ kɛ, n m'a dɔn n'a hakili b'a la. Waaju in kɛla Sikɔrɔni terrain na. A don, veste finman b'a la. An tun bɛ Seriw ka anniversaire la. Sɛnɛfɔw ye wari fara ɲɔgɔn kan k'a créer ko la famille Sɛnɛfɔ. Dɔw ko k'an ka yɔrɔ jɔ kɔrɔ naani ni karamɔgɔ den bɛ tɛmɛ ka taa, o ka jɔ ye. An bɛ ka change, wari b'an bolo, an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na. An tolo change la, ne taara Seriw ka anniversaire la Sikɔrɔni. A bɛ ka kuma Seriw kan, ka kuma Seriw kan, ka kuma musokɔrɔba kan. Ne nana miiri, n ko aa, n ko ninnu bɛɛ ka anniversaire bɛ k'a kɛ, est ce que hakiliw ma ɲina Basitan Tarawele kɔ? O yɔrɔ bɛɛ, n ye téléphone bɔ, n ko k'an ka capitaine Sekɔnɛ wele ka f'a ɲɛna. N ko est ce que an ti an Basita ka anniversaire kɛ? N k'an bɛ Seriw ka anniversaire la yan. N ko ninnu bɛɛ ka anniversaire kɛ, n k'est ce que ɲina ma kɛ musokɔrɔba yɛrɛ kɔ? Olu ko sɛnɛfɔw ka mission yɛrɛ de nin ye, k'an tɛ dɔ wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ. Ala sɔnna, o don kelen bɛɛ, an ye ɲɔgɔn kunu groupe sanfɛ k'a tɔnsigi kɛ. Bɛn kɛla la. Ale min ye président ye a don, ale ko k'an ka saga 100 kɛ k'a si saraka. Ala sɔnna, a don an dala Seriw fɛ. Seriw y'a yira a ka ca san 100 ye, an ka sɔrɔ k'o saga sa. Ne yɛrɛ donna tu kɔnɔ k'a saga bɛɛ ɲini ka na. Ɔ, Ala ye tu in tigɛ ten. Ɔ, an tilala a baara la, cɛkɔrɔba y'a laɲini ani bureau national ani international, an ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko in bɛɛ bi daminɛ, dɔw b'a daminɛ, u t'a laban. Donc Ala y'a kɛ an sababu ye ka foli bila ka se bɛɛ ma. Anw tɛ se jamarɔ kuma la, ka sɛnɛfɔ bɛɛ lajɛlen fo. An ka laselikɛlaw, olu ye ɲɔgɔn falen falen. Laselikɛla fɔlɔ, o ye an karamɔgɔ Sidi Sise, ni ale ye Jamiyatu Ansaridini laselikɛlaba ye Bamakɔ yan. A ye laseli kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ, musokɔrɔba sanuman in, ale yɛrɛ ka jogobaw la. An ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Bisimilahi kafi arrahman kafi arrahim kafi. Allahumma salli ala sayyidina habibina wa nabiyina Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala ahli bayti at-tahirin wa sahabati al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sise. Ala faama tanga delili kɛnɛ kan, kɛnɛ wasolen kan, ka Ala faama tanga deli kɛnɛ kan, duwawu jaabi kɛnɛ kan, ka Ala faama tanga deli an ka fɔtaw la, an ka kɛtaw la, ka bɔ ibilisa tɔɔrɔ ma. O kɔfɛ, ka ko daminɛ ni kotigi Ala min y'a latigɛ don min dɔgɔdara ka na an seereya kɛnɛ kan, a bɛ wasa anw ye an ka Ala fo, ka Ala barikada o la, ka Ala waleɲuman dɔn. O kɔ tɛmɛnen, an bɛ sɔli Mustafa kan, an bɛ sɔli cɛ kan, cɛ min kɛra ɲɛnamaya lafiyalan sababu ye. An bɛ sɔli Sirifu mɔkɛ kan, k'a deli Ala fɛ a ka hinɛ ani kisi a k'a jidi u n'u sodenko bɛɛ kan. O kɔfɛ, an bɛ foli lase nabaa bɛɛ lajɛlen ma, ka bɛɛ fo i yɛrɛ ye, sabu mɔgɔ mɔgɔ sera nin kɛnɛ kan, yɛrɛ ye baara don. Yan kɛnɛ sigili bɛ n'a fɔ mɔgɔ min ye gɛnbalo kɛ ka dɛnɛ gosi, a bɛ segin i ma cogo min na dɛ, an sigi m'o de kɛnɛ kan. An bɛ foli lase an ka président ma, Elhaji Alifa Jalo, a ka kɛnɛ kan yan. Ka foli waleɲuman dɔn k'a se rive gauche président ma, Musa Bala Jakite. An bɛ foli lase Yakubu Kɔnɛ ma ani Modibo Tarawele. Ala sɔnna a ma, olu de ye anw garibuw suganti ka bila karamɔgɔw ɲɛma ko ka na Ala ka diinɛ ɲɛfɔ muso kan, muso min waso yɔrɔ bɛ muso min na. Ɲɛmaaso folen kɔfɛ, an b'an ka cɛkɔrɔba fo, n'o Dewu Kama ye, ani cɛsiri ani jija, k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka si ni kɛnɛya di Ala ma. Mayiga, Ala folen kɔfɛ, an bɛ foli lase an ka sababu ɲuman ma, donja ɲɛbaga, cɛ min n'a kumana a bɛ tɛmɛ i hakili kan, ni si kalifara i ma, i bɛna jɔ a kan ye. An bɛ foli lase cɛ ma, cɛ min m'a kanu ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ ka sɔrɔ min bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ, ale mɔkɛ ka jamakulu la, n'o y'a Seyidu Sherif Usman Madan Haidara. An b'a Ala fo, yarabi, Ala ka sija ani kɛnɛ, Ala k'a di an ma. Karamɔgɔ ka denbaya, Ala k'u kɔlɔsi. An ka golokansigi, n'o ye Cheikh Ahmed Tidiane Haidara, min bɔra a fa fɛ dacogo la, a kɛra a fa ye jogo la, an b'a fo nin waati fo Côte d'Ivoire jamana kan, k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'u ɲuman segin a ma. O kɔ tɛmɛnen, ne y'a ka garibukɛ de ye, a n'a ka kalanden Sidi Sise, comité plateau. U ye garibukɛ de kanu k'a bila cɛw ɲɛ, k'a bila belebelew ɲɛ, k'a bila dɔnnitigiw ɲɛ kɛnɛ kan, ko an ka kuma maa dɔ kan, maa min ni Ala y'a bonya. Walahi, anw bɛ waso bi, wa Ala yɛrɛ bɛ waso mɛlɛkɛw la ni anw ye bi, sabu ka d'a kan ko an sigira ale Ala ka jɔnmusoba dɔ tɔgɔ la bi, jɔnmuso min mana k'a ɲɔgɔn sɔrɔ dugumakolo sanfɛ, wa jɔnmuso min taara, a ɲɔgɔn tɛ na Ala ka dugumakolo sanfɛ. Ni fɛn o fɛn nana, i bɛna a ladege de, nka a ɲɔgɔnna tɛ. An bɛ Ala fo la, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn. O kɔ tɛmɛnen, an bɛ nabaa bɛɛ fo k'a barikada. Mayiga, i bɛ kɛnɛ min kan bi, i ka kan k'i sigi de, min b'i fɛ, i k'a fɔ Ala ye. Walahi, kɛnɛ kan. Ni hakili ye labɔli kɛ, kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ bi. Ayi, o man kan. Sabu ka d'a kan, an bɛ Seyida Basan Tarawele, muso min y'a dilan, a m'a tiɲɛ, muso min a y'a dilan a ka jamana kɔnɔ, wa a y'a dilan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, n kan b'o musoba in de ma. Walahi, an bɛ si ka kuma yan. N'i ye nɛnkun kɛ 1000 ye k'a don garibukɛ in da, a na kuma ka tila ka nɛnkun in bɛɛ nɔ k'a ban. A ma Basan ka mankutu daminɛ, kuma tɛ ka s'a kɛnfɛn ma. Nka kitabutigi ye min fɔ, a ko Seyida Basan Tarawele, ni Ala ye musoba min di an ma bi don in na, fadailuha, bonya min bɛ Basan ka ko la, fasamatiya min bɛ Basan ka ko la, kɔrɔta min bɛ Basan ka ko la, azima, walahi, bonya kɛnfɛn don. Basan Tarawele, n'i m'a dɔn ko khayrun awanan ala diini islamiyya, Basan de kɛra muso ye min kɛra diinɛ yɛrɛ dɛmɛbaaw la sɔn hɛrɛma ye. Ka kɔn Basan nali ɲɛ, silamɛya kun ferekera, silamɛya ɲɛda kun juguyara, nin diinɛ kun kɛra jolibɔn diinɛ de ye. Tɔgɔ min kun bɛ a la ani silamɛya waleya, o de kun ɲɛma dogora. Nka musoba in, a ye layidukan min ta Ala ye, a ko nin diinɛ, ko ale n'a saniya. Ala kira taalen kɔfɛ, Imamu Ali taalen kɔfɛ, diinɛ ye ɲɛda min di a dungew ma, ale Basan Tarawele k'a bɛna o ɲɛda in de bɔ a kan ni ka ɲɛda ɲuman d'a ma. Ko n'i ma Basan dɔn, Basan de kɛra diinɛ dɛmɛbaamusow ye. A y'o kɛ ni jɔnni ye? A Seyidu Sherif Usman Madani Haidara. Walahi, a ye cɛ di ɲɛnamaya ma, cɛ min nana ɲɛnamaya dilan, a m'a kɛ dɔwɛrɛ kama, walahi, setigi kama kɔ. Ɛtakuwa, Basan bɛ siran Ala ɲɛ, Ala ye siran ye, maa tɛ Basan bɔ a la. Basan kumada ka dɔgɔ, Basan taa yɔrɔ ka dɔgɔ. Basan kɛra muso ye, muso min ni Ala ɲɛ siran ye, o ye Basan lɔgɔ. Basan ka Ala ɲɛ siranya, an b'o tɔnɔ na bi don in na. Basan ka Ala dɔn, an b'o tɔnɔ na nin kɛnɛ in kan bi. Basan ka diinɛ kanu, an b'o tɔnɔ na bi. Mayiga, e ye sira dɔw sɔrɔ, i kun t'o sira kan. A sababu ye jɔni ye? Seyida Basitan Tarawele. Wa ta'atullah, wa Basan tugura Ala nɔfɛ. Mɔgɔ ma Basan bɔ Ala nɔfɛ taama na. Basan ni muso ma da dugumakolo sanfɛ min bɛ Basitan bɔ Ala nɔfɛ boli la. Basan kumakan, Ala ko. Basan taama cogo, Ala ko. Basan mana ye jɛkulu min na, a tɛ foyi de jira jɛkulu mɔgɔw la ni setigi Ala yɛrɛ tɛ. Basitan Tarawele, n'i ma Basan dɔn, o bɛɛ kɔfɛ, kɛnɛ la ahaya, muso dɔ bɛ maloya kojugu. Walahi, Basan bɛ maloya. Ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ko ni maloya ye adamaden min jɛ, ko diɲɛ jogo bɛɛ b'a la. Wa ni musoba in, Basitan bɛ maloya. Maloya ye Basan jogo ye. I ni Basan bɛ sigi ka kuma, Basan t'a ɲɛ kɔrɔta k'i filɛ. Basan n'a bɛ kuma, a bɛ jateminɛ k'a ka kumakan kan, sabu ka d'a kan ko nɛn ye wara ye, n'i m'a minɛ, a b'i dun. N'i ma Basan dɔn o si la, wa sabiratun, muso la sabalilen don. Walahi, Basan ka sabali, o de ye Bamada ni den, Basitan den, n'o ye a Seyidu Sherif Usman Madani Hayidara. Ko k'a jira musow la, aw sigin bɛ muso min ka kɛnɛ kan, ko an ka tali kɛ Basan jogow la, ko an ka baara kɛ an yɛrɛ ye. Ni Ala kira kɛra misaliya ɲuman ye, Basan kɛra misaliya ɲuman ye musobaw ye. Kuranɛ ko silamɛw ma: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatul hasana. Muhamadu, ale kɛra silamɛw ka ladege yɔrɔ de ye. Wa ni diɲɛ laban in na, Basan yɛrɛ kɛra silamɛmusow ka ladege yɔrɔ de ye. A ka waliden naani, anw ka kan k'o ladege. Basan bɛ sin bɔ a den da k'a don waliden da. Basan bɛ birifini bɔ a den kan k'a biri waliden kan. Basan b'a den bɔ sigilan sanfɛ ka waliden sigi a kan. Ni walidenw kɔnɔ ma fa, Basan den t'a bila a da. Basan de jɛnna a den kɔ k'a bila ka taa wolomuso dɔ ka du jɔ ka d'a ma, n'o ye an karamɔgɔ ye, n'o ye an ka ɲɛjɔyɔrɔ ye, a Seyidu Sherif Usman Madani Hayidara. Basan y'a bolo bɔ fɛn bɛɛ la ni furucɛ ɲuman ka diɲɛ ye ka taa di Ala ma. A ka Ala di tɔnɔ, aw fila kɛnɛ kan, ne b'a kɛnɛ kan bi don ye. Walahi, muso, an ka Basan lajɛ ni Basan jogo ye, sabu ka d'a kan Basan kɛra muso de ye, muso min n'a kɛra mɔgɔ ye, mɔgɔ min yɛrɛ de kɛra maaw la sabalilen ye. A ma dan o ma, wa radiyatuha, Basan jɛnna ni Ala ka latigɛ ye. Ala ye min kɛ Basan ye, Basan kura ni o ye. Ala ye min di Basan ma, Basan y'a wasa don o la. Basan m'a ɲɛ kɔrɔta ka filɛli kɛ ka taa maa wɛrɛ la, bal Basan y'a senkɔrɔla filɛ n'a furucɛ bɛrɛ ye. Basan ye yamaruyakan min lamɛn, o y'a cɛ ka yamaruyakan ye. Wa Ala sɔnna a ma, aw ni ne, anw sigira o bonya na bi. O kɛra misaliyaba ye diɲɛ na. I bɛ kuma maa min kan ni lebu t'i y'i kɔ, i bɛ kuma maa min na ni malo t'i la, i bɛ kuma maa min na n'i da tɛ hilahila, o de ye Seyida Basitan Tarawele. Walahi, Basitan, n'i donna Basitan kan, i b'a dɔn k'i donna maa dɔ kan, i b'a dɔn k'i ye maa dɔ ye. Basan jɛnna ni Ala ta ye, mutawadu'aha, wa yɛrɛmajigi, o ye Basan jogo ye. Ni mɔgɔ y'i majigin, Ala b'i kɔrɔta. An filɛ Basan ka kɔrɔta hɔrɔma na bi. Ala kira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man tawadda lillahi arfa'ahu Allah. Maa o maa y'i majigin Ala ye, Ala b'i kɔrɔta. Basan sabalila gɛlɛyaw kɔrɔ. Basan y'a majigin mɔgɔw kɔrɔ, mɔgɔ minnu ye dungaranciw ye. Basan ko diɲɛ bɛ ban. Basan m'a kɔla kuma lamɛn. Basan ko n'i y'a fɔlen ye kɔ k'i bɛ ɲɛden. Basan ma musow ka kolonjukɔrɔ kuma lamɛn. Basan ma abada lesi forota kuma lamɛn. Basan kɛra mɔgɔ ye, mɔgɔ min a ye min ye Ala ko la, a bɛ baara kɛ ni o ye. Basan y'a majigin a dabaa ma ye, wa Ala ye Basan kɔrɔta. Mɔgɔ bɛ maloya ni maa min ye, o tɛ Seyida Basan Tarawele ye. O ko tɛmɛnen, wa qillatu kalamuha. Aa, ni muso ka kuma ka dɔgɔ sa. A da tɛ don foyi la fo ni min sara la la. O dama tɛ dɛ, min sara la la, n'o ye Ala ko ye, Basan da b'o la. Mais anw ka muso bɛ cogo di bi? Sugutaa sira kan, A ɲɛfɔ. i miiri Basan na. Walahi. I sigi b'i ka jiranikɛyɔrɔ la, i miiri Basan na. Walahi, Sise. I b'i ka nasan sira kan, Naam. i miiri Basan na. Tiɲɛ. Ko Basan ka kumada ka dɔgɔ. O ka kan dɛ, walahi. Wa qillatu kalamuha. Walahi, kuma tɛ musoba in fɛ. Allahu akbar. N'i ye kuma y'a fɛ, o ye Ala ko suma ye. O don. N'i ye kuma y'a mɛn, o ye sɔli ala rasuli karimu ye. O don. K'o tɛ, Basan da tɛ kuma foyi la. Tiɲɛ, Sise. O kɔ tɛmɛnen, dabama ye bonyaba duuru naani bila dugumakolo sanfɛ. Diɲɛ musow ko k'olu bɛ saba ta. Basan ko ko ale jɛnna saba kɔ, k'ale bɛ kelen ta. Allahu akbar, a walawala Sidi. Ala ye sara naani, sara naani, a y'o de bila nin diɲɛ in kɔnɔ yan. Nka anw ka diɲɛ muso, olu ye saba de ta. Seyida Basan Tarawele, ale jɛnna saba in kɔ, ale y'i wasa don kelen pe la k'o b'ale bɔ diɲɛ na. A ɲɛfɔ Sidi, walahi. Eh. O sara naani in na, Basan ma sɔn saba la. Ayi, o fɔ an ye. O ye jumɛn ye? Anw ka ɲɛnamaya kɔnɔ, Ala ye min di musow ma ka cɛw sen bɔ a la, ko nin sara naani, ko muso bɛrɛ ye naani ye, an ka bamanankan ko ten, ka sara naani da ko a ye n'a ta. Musow girinna saba kɔ, nka Seyida ko ko ale tɛ saba in fɛ, k'ale bɛ kelen ta. Allahu akbar. O fɔlɔfɔlɔ, O fɔ an ye. Almahabuba almakruha. Allahu akbar. Almahabuba almakruha. Tiɲɛ. Anw ka diɲɛ musow ye mun de kanu ɲɛnamaya kɔnɔ? O fɔ an ye. O de ye, u ye cɛ somɔgɔw de kanu ta ka cɛ kanu bila. Tiɲɛ, kɛnɛ kan. U ye cɛ fa dɔ bonya fɛn ye, mais u ɲinɛ bɛ furujɛ bɛrɛ kɔ. Walahi. U ye cɛ baw de dɔ bonya fɛn ye, nka u ɲinɛ bɛ furujɛ bɛrɛ kɔ. U ye cɛ balimaw sago de ɲini, nka u ɲinɛ bɛ cɛ sago kɔ. Sigei. U ye sigiɲɔgɔn sago de ɲini, nka u ɲinɛ bɛ u yɛrɛ cɛw sago kɔ. Basan ko k'ale ma se nin sara mɛn. Allahu akbar, asidi. E ka don an ka duw kɔnɔ k'a lajɛ bi, Walawala. i ye muso min furu ka na, k'o de y'i denw ba ye, k'o de bɛ i joli sunɔgɔ, k'o de bɛ i ka du jɔ. Aa, nka kuma dɔ la, e ka sagoya kelen tɛ k'a fɛ. Walahi, o tɛ kɛ. Nka i b'a sɔrɔ i cɛ, i yɛrɛ mansaw, olu bonya b'a yɔrɔ, i badenw, olu bonya b'a yɔrɔ, wa sigiɲɔgɔn bonya b'a yɔrɔ, nka jɔnkɛ bɛ min na, o y'a furucɛ bɛrɛ ye. Basan ko ale ma s'o ma. Ayi, a ma s'o ma. Mayiga, o b'an ka muso la. Walahi, a tɛ fɔ. Ni cɛ balima min nana, i b'a sɔrɔ, o b'a sɔrɔ sufɛ, a ka cɛ ka teku, o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan, nka a banna k'o wuli. Nka i b'a ye ka temina ko k'a sigi cɛ badenw ye. Sigei, Allahu akbar. I b'a ye ka cɛw badenw ni bonya ka tɛmɛ a furucɛ bere kan. Siga t'o la. Ni cɛ y'o ye, n'a k'a bɛ kuma, karisa, i ka kɛlɛ ka ca kojugu. Walahi. Anw minnu ye balimaw ye, an ma jogo di muso la yan. Sigei. Anw minnu ye i mansaw ye, anw ma jogo jugu don a la yan. Mais i b'a sɔrɔ a cɛ sɔn jan bɛ so kɔnɔ. Walahi. Seyida Basan ko k'ale t'o sara fɛ. Ayi, a t'o fɛ. A sara filanan, o de ye almakruha almahabuba. Olu ko k'olu tɛ dɔwɛrɛ fɛ k'u cɛ kelen. Allahu akbar. Ne cɛ sagoya, ne b'o de fɛ. Walahi. Ne ka sira tɛ cɛ somɔgɔ la, ne ka sira tɛ cɛ balima la, ne ka sira tɛ sigiɲɔgɔn na, ne ka sira tɛ cɛ ka maaba la, bal n bɛ kun ni furu cɛ ye. Allahu akbar, o don. Anw ka diɲɛ muso dɔw ye sara min ta, o de ye ka u cɛ kelen kanu, ka cɛ ɲinɛ cɛ ba kɔ, ka ɲinɛ cɛ fa kɔ, ka ɲinɛ cɛ balimaw kɔ. Olu kɛra o fɛbaa ye. Allahu akbar. Sara sabanan, almakruhu bilmakruha. Ayiwa, walawala. Olu ye muso jumɛn ye? U ko cɛ fa, an t'a ja la, sabu ka d'a kan, ne tun bɛ ka min ɲini, o de ye furusosigi ye. Allahu akbar. N'a ma ɲɛ ko ne ye kundoyɔrɔ sɔrɔ ka ban, ne sago de bɛ kɛ du kɔnɔ yan. Allahu akbar. Ne tɛ n cɛ fa dɔn, kuma tɛ k'a sago k'a ye. Ayi, a t'o kɛ. Wa cɛ ba bonyalen t'a fɛ, wa cɛ balimaw kɛrɛbɛ tɛ, wa cɛ ka jarimɛ ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan. Seyida Basan Tarawele k'ale ma se nin sara ninnu ma. Sigei, kɛnɛ kan. Basan ye mun ta? Naam. Sirifu muso ye mun ta? A ɲɛfɔ. Musow ka muso ye mun ta? A walawala Sidi. Ala kira ka diinɛ kun kuma suli la, musoba min ye diinɛ bɔ kuma suli kɔnɔ, ni k'a kɛ tile bɛɛ ka bɔ a kalama, ni k'a da kabakolo kan bɛɛ k'a ye, ni k'a tiɲɛ n'a nkalon woloma bɛɛ ka bɔ a kalama, o musoba in ye min sugandi, e k'o lamɛn ne badenmuso, e k'o lamɛn ne sinji. Sigei, Allahu akbar. A Sidi. Anw ka furu tiɲɛna ni nin saba in de ye. Tiɲɛ. Cɛw ma dɔn. An ka furu tiɲɛna ni nin saba de ye. Cɛ balimaw ma dɔn, wa cɛ bangebaaw ma dɔn, wa sigiɲɔgɔnw ma dɔn. Anw ka furu tiɲɛna ni min ye, k'a jira ko n tɛ maa wɛrɛ fɛ ni karisa tɛ. Nka seyida ko cogo di? N'o ye basa ye, a ko ala, ne bɛ naaninan min fɛ, ne b'o de fɛ. N'u ma sɔn o la, alimabuba bil mahabuba. Ne furula ka na du min kɔnɔ, n y'a sɔrɔ du in jɔlen don, nka ne bɛna du in jɔ ka tɛmɛ a jɔlen kan. N bɛ sabali ni n ye degun min sɔrɔ n ka cɛlasigi la, n b'a ko ala kama. Ne furula ka don du min kɔnɔ, n b'a du jɔ komi ala mago b'a la cogo min na. Ne cɛ fa, n b'a bonya ka tɛmɛ n wolofa kan. Ne cɛ ba, n b'a bonya ka tɛmɛ n woloba kan. Wa ne cɛ badenw, n b'u dɔn ka tɛmɛ n badenw kan. Wa ne furucɛ bɛrɛ, n b'a jira k'a fɔ n k'a ni cɛ man kan. Walahi, basa ye nin de ta. N'i taara faso la, i bɛ basa mankutu ɲuman mɛn. N'i nana bɔ an falakaw fɛ yen, yaani an karamɔgɔ ka denbaya la, i bɛ basa mankutu mɛn. Wa n'i taara fan wɛrɛw, ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye, o de kɛra an karamɔgɔ ba ye, o de kɛra anw yɛrɛ ka kɔɲɔmuso ye, seyida basitan tarawele, musow ka muso. Waso bɛ kɛ ni musoba min ye, o ye basa tarawele de ye. Ne badenw, ne sinjiw, anw ka nin lajɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ, n'o ye an ka balo ye, an k'an sen da nin musoba in sen da nɔ na. N'o kɛra, aw ni ne bɛ ala ka jɛ sɔrɔ a ɲɛ ɲuman kan. Sabu ka d'a kan, ala kira ye jogo min lakale, nɛɛma ni kisi bɛ kira ma, a ko walahi, muso min ka fisa muso bɛɛ ye, muso min ka di ala ye ka tɛmɛ muso bɛɛ kan, muso min ye muso bɛɛ ka ɲɛmaa ye, k'o de ye muso ye, muso min n'a cɛ ko y'a bila min na k'a b'a kɛ. Walahi, basa y'o minɛn fa. Basan tarawele a ko n'i y'a filɛ, i bɛ nisɔndiya. O nisɔndiya tɛ cɛɲɛ ko ye koyi, ayi. N'i ye a filɛ, i bɛ nisɔndiya. I b'a sɔrɔ i mago bɛ filɛli min n'a la, o de b'a la. Nka ne badenmuso, ne sinji, ne kanuɲɔgɔn, e ka nin musoba in ka hayatu lajɛ, n'o y'a ka balo ye, e k'i yɛrɛ kun ta lajɛ i ka balo kɔnɔ, n'a sɔrɔla k'a fɔ ko e y'i sen da basa sen na nɔ na. Walahi, muso bɛɛ tɛ a seyidu sherif usumani madani hayidara, o tɛ di muso bɛɛ ma. Ala kira nana ni diinɛ, diinɛ tiɲɛna, diinɛ ɲagamina. Diinɛ tiɲɛnen kɔfɛ, basa de ye cɛ dɔ di ka na an ma ko ka na diinɛ jɔ. Anw b'o cɛba in de lahɔrɔmana bi. Cɛ min y'a dilan, a ma tiɲɛ. Walahi, n'i ye basa ɲini, ala sɔnna k'a sigi cɛba min kun, n'o ye bamadani hayidara ye. Bamadani ye cɛw ka cɛ de ye. Bamadani ye sirifiw ka sirifi ye. Bamadani ye cɛba ye, cɛ min ni a y'a dilan, a ma tiɲɛ. Ala y'o to musoba de la. O de kama kuranɛ ko an ma ko ale ala bɛ sanuma cɛman ani sanuma musoman, ko ale b'u di ɲɔgɔn ma. Ɛtayibati lil tayibun. Ala ye ninnu kalifa ɲɔgɔn ma, o de kɛra anw ka diɲɛ laban lafiyala ye. Anw bɛ ala fo ka ala barikada ni musoba in sɔrɔli kan. N'i ma basan dɔn, muso dɔn, muso min muɲunen de. Aa, basa muɲunen de sa. Ne baw, a ye muɲu, a ye sabali, a ka se ka a yɛrɛ tɔnɔ labɔ ni nin kɛnɛ ninnu hɔrɔmaw ye, ka sigi nin kɛnɛ kan. Basa ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ka jogo kelen mɛn a la ka taa, i m'o ta k'o k'i ka baara fɛn ye, k'o kɛ saki ye k'a dulon i kɛrɛ la. Aa, ne badenmuso, i ma nafa sɔrɔ Basitan Tarawele ka kɛnɛ sigili la. Arabu ko u ka zana na ko mɔgɔw la kunnandi ye mɔgɔ de ye min ladira ni mɔgɔ dɔ ka kɛnɛ sigilen ye. Wa aw bɛɛ ladira ni Basan ye bi, ne yɛrɛ ladira ni Basan ka kɛnɛ ye bi. Basan Tarawele, ale ma kɛ kuma jugu fɔla ye. Ne badenmuso, e bɛ joli bɔ i da kɔnɔ ka muso ladiya, a y'a farati a kuma da la. Kuma kelen kama, dabama b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ a kama. Walahi, o de kama n b'a fɔ kuma bɛɛ aw ye, i cɛ, o de y'i cɛ ye. I furucɛ, o de y'i cɛ ye. I seli o seli, a fɔ ala ye: ala, ne ni n cɛ ka furu kɔrɔ. Walahi, ni duwawu jaabira i ma, i n'i cɛ na kɔrɔ ɲɔgɔn ko godɔgodɔ. Nka muso min b'a cɛ danga, i m'i cɛ valeur dɔn. Muso min b'a cɛ dɔgɔya, i m'i cɛ valeur dɔn. N'i y'i cɛ ye cɛw kamankun kan ka taa cimetière la don min na, o don de i sigilen b'a dɔn ko ja ko belebele dɔ tilal'i la. Walahi, a kana sɔn cɛ danga ma. Basa m'a furucɛ danga wa a kana cɛw dara minɛ. Basa m'a furucɛ dara minɛ. A ye ko to a cɛw ta la. Basa sabalila ba ma da nin ye. A ye cɛw lamɛn n'u bɛ ka kuma. Basa y'o de baara kɛ, an b'o tɔnɔ na. A ye kɛ musoya sen ka surunya. Basa sen ma yala yalaba in ye. Muso min ma kɛ yala yalalikɛlaba ye furu la abada, ko Ala bɛ tila ka den d'e ma, den min basigilen don, o tɛ kɛ. A y'a janto a cɛw la. Ni ba ma da nin ka alamatu ye, a ka yecogo, a ka taamasiyɛn ye, Basa ye baara min k'a fɛ, walahi, diɲɛ bɛ aw de bolo bi. Wa waso bɛ kɛ ni aw de ye. An bɛɛ bɛ waso ni aw de ye bi. Ni maa o maa nana aw ma, anw ma bi, n'a ko anw ni ɲankuma, an b'a jaabi de ko nba. An t'a fɔ ten de wa? Anw bɛ jaabili kɛ k'a fɔ ko foli tɛ anw ye dɛ, bali foli bɛ segin an ba de ma. An ba, ne ba min y'a kɛ k'a ɲɛ, o de kama i ye n fo. Nka ni anw sera aw ma, n'an ye aw fo, a b'a fɔ ko nse. Basa sera mais est-ce que aw sera wa? Aw sera? N'aw sera, a bɛ sabali. N'aw sera, a bɛ muɲu. N'aw sera, a bɛ koto Ala ta la. Walahi, cɛ o cɛ tugura an karamɔgɔ kɔ, muso minnu tugura a kɔ, olu bɛɛ selen de. An b'a ɲini Ala fɛ, Seyida Basa Tarawele, an sigin bɛ ale min ka kɛnɛ kan, Ala bɛ ka waso bi ni mɛlɛkɛw la ni aw ni anw ye. An kana wuli ka bɔ yan fo an ka fɛn dɔ fɔ Ala ye min ko bɛ an ye, n'a bɛ ka an dɛsɛ ka sunɔgɔ ni Seyida hɔrɔma ye, Ala b'a kɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, Basa bɛ da yɔrɔ min na nin waati, hɛrɛ, Ala ka hɛrɛ jidi. Ee Mayiga, an ka jɔrɔ n'an yɛrɛ ye. Ala sɔnna anw ye Basa den sɔrɔ ka tugu a kɔ, mais est-ce que an denw bɛna sɔrɔ wa? Hakili ma, n'i selila kuma o kuma fɔ Ala ye, Ala min bɛ bɔ na joli la, a fatu sirifikɛ n'a ka denbaya, ni maa o maa b'o kɛlɛ, Ala kana o balo. Walahi, ninnu dɔnni de ye diɲɛ lahara hɛrɛ, nka o dɔnbaliya de ye halaki ni masiba. Ala k'an kisi o ma. Papiye bilala, belebele b'o ɲɛfɛ, anw garibuw de bɛna furan. Belebele bɛna sigi nɔrɔ la ka nɔrɔ di an ma, n'o ye an karamɔgɔ Fadilatu Sheikh Usman Nimaga Adamu Sanogo. Nɔrɔtigiw bɛna ka na nɔrɔ tɔ godo ka taa fɛ. N b'a ɲini Ala fɛ, u bɛna min fɔ, Ala ka kɛ sababa ye olu ni anw. Ala k'an bɛɛ wasa. Garibu kuma don, kalannen kuma don. Ni fili min yera a la, a ma don an da dɛ. Aw k'a dɔn, o y'an ka fili ye, nka ni sababa min yera a la, o y'an daba Ala ta ye. K'a ɲini Ala fɛ, Ala ka sigi wɛrɛ jira an na. Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Hakɛto b'a ka sɔli ala Muhamadi wa ali wa haza. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ka laselikɛla filanan, o ye an karamɔgɔ Usman Nimaga, Jamiyatu Ansaridini laselikɛlaba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma. A ye laselikan ye ni musokɔrɔba sanuma in kan. An ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. أعوذ بالله من شر الشيطان الملعون الرجيم. بسم الله السميع العليم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها ونور الأبصار وضيائها وعافية الأبدان وشفائها وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم التناد. الصهيل ذكري قائلا: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Silamɛw, tɛmɛ ne kɔfɛ, Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitanɛ dangani tɔɔrɔ ma. N'an sinsinnen kɔfɛ ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye, masa min hinɛna an na ka nin su barikama in jira an na. O kɔfɛ, an bɛ sɔli kɛ Muhamadu Mustafa kan, an bɛ sɔli kɛ a sodenw sanumanw kan, an bɛ sɔli kɛ a ka sahaba ɲumanw kan fo ka taa se alikiyama don ma. Bi su in na, An bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan. O don Nimaga. An bɛ bonya kɛnɛ kan. Siga t'o la. An bɛ wasa kɛnɛ kan. Kɛnɛ kan, walahi. Su minnu ani don minnu ni jɔnw hakili kan ka to a la k'a ko fɔ Walahi. ka sabu kɛ n'a a bonyaw ye. Allahu akubaru, Nimaga. O ye jumɛn ye? O fɔ an ye, Nimaga. An ba ani an mamuso, n'o ye musokɔrɔba ɲuman ye, O don. Umul Khair, Walahi. Aja Basta Tarawele, n'a bɛ wele ko Aba. Walahi, ale don. An bɛ ale ka bangeni o nisɔndiya Kɛlɛ sɛbɛ. o dugawu don kɛnɛ kan. An b'o kɛnɛ kan, inshallah. Ka kɔn an donni ye kɛnɛ kɔnɔ, foli ani waleɲuman dɔn, an b'o ta ka naba bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ, U y'i laminɛ. Kɛrɛnkɛrɛn ma an ka karamɔgɔlakaw, an ka ɲɛmɔgɔw, an bɛ olu minnu ka baara la, an bɛ ka olu minnu nɔnɔ bila mikoro la, Cheikh Al Fadil Muhammad Lamin Cham Cham. ani Alhaj Alpha Jalo, Jalo. ka fara an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ ka kuma olu de tɔgɔ la. O don, Nimaga. Kɔfɛ, k'an ka musobaw fo, min ye yan sɔrɔ ani min ma yan sɔrɔ. U bɛɛ y'i laminɛ. An ka cɛkɔrɔba ɲuman, n'o ye bakɔrɔba Dewu Kama ye, k'a fo ka dugawu k'a ye, si ni kɛnɛya la, Ala k'o di an na, Ami, ami, ami. kira bonya kama, Amin. sallallahu rasul. Wasalim, Nimaga. Bi su in na, an bɛ muso ka kɛnɛ kan, musoba min, hali n'i ye san bɛɛ kɛ ka kuma a kan, waati bɛ kori i la. Allahu akubaru, kɛnɛ kan. Musoba min, a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛra hɛrɛ ye diɲɛlatigɛ ma, Walahi, a Nimaga. n'o ye Aja Basta Tarawele. Ale don, walahi. Yanni an ka se Basta ma, a kɛra sababu ye ka den ɲumanba min di an ma, n'o ye an fa ɲumanba ye, n'o ye Sherif Osman Madani Haidara, Haidara. An bɛ foli kɛ a la, A n'a ka kan, walahi. ka foli k'a ka denbaya bɛɛ la, n'o ye Sherif Ahmad Tijani n'a balimaw ye. Bɛɛ y'i laminɛ, inshallah. U bɛ min fɛ hɛrɛ la, Ala k'o di an n'u ma. Ami. U bɛ sira min ye tɔɔrɔ la, Ala k'an n'u kisi o ma, Ami, ami. kira bonya kama, Amin. sallallahu rasul. Salim, Nimaga. K'a fɔ an karamɔgɔ ye Sherif Osman Madani Haidara, Haidara. Lakal istima wa bikal itibau A ɲɛfɔ. wa fikal ijtimau Nimaga, wala wala. wa fika sirru saada. Allahu akubaru. K'a fɔ an fana an karamɔgɔ ye, k'a fɔ ale n'a ka denbaya, anw ka mɛnni an'an ka ɲɛ jɔyɔrɔ an'an ka hakilila tayɔrɔ, o y'ale de ye. Allahu akubaru, o don. Tulo in ti dɔwɛrɛ mɛn ni o tɛ. Sigei, kɛnɛ kan. Wa bikal itibaw, karamɔgɔ, e lamɛnnen kɔfɛ, i faamuyalen kɔfɛ, an ye layidu ta Ala ye, bayi a layidu 6 kɔfɛ, O don. k'a fɔ an b'i nɔ la bato k'i dɛmɛ nin diinɛ in baara la, an zi ani an ka fanga da la, an b'o layidu kan. Sigei, kɛnɛ kan. Wa fikal ijtimaw, wa karamɔgɔ, an bɛ fara ɲɔgɔn kan, an ka fara ɲɔgɔn kan ani an ka jɛ, a bɛɛ sababu ye e dɛmɛni ni kanu de ye. Allahu akubaru, o don. Wa fika sirru saada, an b'a dɔn nin bɛɛ jaabi bɛna min di, e lamɛnni ani e labatoli ani fara ɲɔgɔn kan e sababu la, anw b'a dɔn ko kunnaja fila bɛ o de la, n'o ye diɲɛlatigɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ o de la, wa lahara hɛrɛ belebele bɛ sɔrɔ o de la. Allahu akubaru, kɛnɛ kan. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Ami, ami, ami. An bɛ kɛnɛ min kan, n'o ye Aja Basta Tarawele, Ne a ɲɛfɔ. Ala ka hinɛ na. Ami, ami. Basitan a bɛ wele tɔgɔ min yɛrɛ la, o de ye Asita Tarawele. Nka a ka bonyani tɔgɔ, o ye Aba ye. Asitan, Asitan tɔgɔ walima Ayisa walima Mayisa, n'i y'o tɔgɔ fɛn fɛn ye, o bɛɛ ye kira furumuso Ayisa o tɔgɔmaw ye. Tɔgɔ tɔgɔ bɛ da siɲɛ fila de. Mɔgɔ bangenen, i bangenen kɔfɛ tile 7, silamɛ sariya la, fara ɲɔgɔn kan bɛ kɛ ka tɔgɔ min da i la, o ye bangebaaw ka tɔgɔ ye, o ye tɔgɔ fɔlɔ ye. Tɔgɔ filanan, mɔgɔ t'o d'i ma, i yɛrɛ ka kɛwale ɲuman, o de b'o tɔgɔ d'i ma. A bɛ fɔ o ma ko lakabu. O tɔgɔ in de ka gɛlɛn kosɛbɛ, wa o de ka girin ka tɛmɛ tɔgɔ dɔ in kan. N'i ye ɲuman kɛ, tɔgɔ ɲuman bɛ da i la, wa Ala k'an kisi, n'i ye juguman kɛ, tɔgɔ jugu bɛ da i la. Basita Tarawele, tɔgɔ min dara a la, o ye Ayisata ye, o ye Asita ye. Nka a yɛrɛ ye tɔgɔ min sɔrɔ a ka kɛwale ɲuman fɛ, o tɔgɔ ɲuman ka ca ni tɔgɔ 1000 ye. Basita, a wolofa, n'o ye an mɔkɛ walima k'a fɔ an tulomasama ye, o tɔgɔ ye Tati Tarawele. Ale ye Tarawele ye. Basita woloba ɲuman, o ye ba Funɛ Kamanta ye. Nin b'a jira, yanni i ka mɔgɔ fɔ mɔgɔ ye, n'i y'a bɔkolo fɔ mɔgɔw ye, o de bɛ hakilima lasɔn a tigi ye, parce que bɔkolo fɔli, o de b'a ka halalaya jira. N filɛ ka cɛ min tɔgɔ f'i ye, n'o ye Tati Tarawele, n'o ye Basita fa ye, n filɛ ka musoba min f'i ye, n'o ye ba Funɛ Kamanta ye, n'o ye Basita ba ye, Tamani kɔnɔ ani Segu mara la, ninnu dɔnna ni ɲumanya ye. Donc Basita, a bɔra nin jiri belebele ninnu de la. Bonya, bonya bi dan hali ni mɔgɔ ma kuma. Bonya bi dan dama ko Hayidara ba ye Basita, hali ni ma dɔwɛrɛ fɔ o kɔ, o b'a wasa. Donc Basita, nin y'a fa ye, a n'a ba. O kɔfɛ, Aja Basita Tarawele, a sotigiyara cɛkɔrɔba ɲuman min fɛ, o de tɔgɔ ye Ba Madani Hayidara, Sirifuw ka so. U ka sotigiya kɔnɔna na, sigi kɔnɔna na, furu ɲuman kɔnɔna na, Ala ye Ba Madani ni Basita garisɛgɛ den saba de la. O den fɔlɔ, u y'o tɔgɔ da Atumata la, Atumata Hayidara. O den filanan de kɛra anw ka belebele ye, n'o de ye Osman Madani Hayidara ye. O den sabanan, o fana ye muso ye, u y'o tɔgɔ da, a bɛ n'a fɔ o tɔgɔ dara Basita yɛrɛ ba la, n'o ye Ba Funɛ. U ye nin denmuso fila ani dencɛ kelen de sɔrɔ u ka sigi kɔnɔ. Ba Madani ani Basita, u kɛra misaliya ɲuman ye diɲɛ ye. U ka furu, a kɛra sababu ye ka fɛn min labɔ ka di diɲɛ ma, a ye diɲɛ lafiya. O de kɔfɛ, diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ y'i sɛbɛ don, musow y'u sɛbɛ don furucɛ bonya ma ko walasa ka Basita ta in ɲɔgɔnna sɔrɔ. Cɛw fana y'u sɛbɛ don ɲumanya ni hinɛ ma ka ɲɛsin walidenw ma walasa ka Ba Madani den ɲɔgɔnna sɔrɔ. Basita, ale kɛra umu ye. Mayiga, n bɛna kuma minnu f'i ye, i b'a lamɛn ni hakili ye ani faamuya ye. Arabukan na, n'i ko umu, o kɔrɔ ye ko ba. Arabukan na, n'i ko ko walida, aliwalidatu, o kɔrɔ ye ko den bangemuso, den wolomuso, bamanankan fɔcogo la, walima den mɔyimuso. Umu, muso dɔ bɛ kɛ ba ye ka taa sɔrɔ a ma den bange. Muso dɔ fana bɛ kɛ den wolomuso ye, nka a bɛ fɔ min ma ko ba yɛrɛ, a ti k'o ye. Alahu akubaru, siga t'o la. Nka diɲɛ mago bɛ umu de la. Ba. O don. Diɲɛ mago bɛ ba de la. Siga t'o la nin maga, walahi. O la ni muso ɲɛna, tuma dɔ la arabu b'a fɔ ko umul banin. Kosɛbɛ, u b'a fɔ. Walima umul muminin. Siga t'o la. Walima umul khayr. Siga t'o la nin Ni muso ɲɛna, ba bi d'a kan. Tiɲɛ, kɛnɛ kan. Bon, o ba in, arabu fɛ yen, alphabet fila de b'a fɔ. A walawala nin maga. N'o ye alifu ye ani mimu. A walawala, walahi. Walasa i ka se ka kɛ ba ye, a ka f'e ma k'e ye umu ye, f'o ka taa sɔrɔ e ka amana sɔrɔ, i ka kɛ aminatan. O kɔrɔ ye e ka kɛ danaya mɔgɔ ye. Walasa muso ka baya titiri sɔrɔ, fo a ka danaya de sɔrɔ a yɛrɛ farikolo la, a ka danaya sɔrɔ a ka furu kɔnɔ, a ka danaya sɔrɔ a ka sigi kɔnɔ, a ka danaya sɔrɔ a ka ɲɛnamaya lamaga bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Muso minnu ye danaya sɔrɔ k'a daminɛ u ka furu daminɛ na fo ka taa se u ka furu laban ma, n'u ye diɲɛ nafa, a bɛ fɔ olu de ma ko al umahat. O y'a fɔlɔfɔlɔ ye. A filanan, walasa muso ka baya titiri sɔrɔ, al umu, fo muso ka kɛ mayimuna. O kɔrɔ ye muso ka kɛ muso ye min ka ko ka nɔgɔ, yɛrɛmajigi bɛ min na, ni muso farin tɛ, yɛrɛ bonyana tɛ, duwarenci tɛ. Fo muso ka kɛ mɔgɔ sabalilen de ye, a ka ko ka nɔgɔ, a bɛ hinɛ. Ni nin jɔyɔrɔ fila ye muso sɔrɔ, a bɛ se ka kɛ umu ye, a bɛ se k'a yɛrɛ denw ladon, ka waliden ladon, a bɛ se k'a yɛrɛ furucɛ ladon, ka cɛ wɛrɛw ladon, a bɛ se k'a ka du ladon, ka du wɛrɛ ladon, a bɛ se k'a ka du ladon, ka dugu wɛrɛ ladon. Ale bɛ se k'a cɛla kunnawolo, ka faso kunnawolo, ka jamana kunnawolo, ka jamana wɛrɛ kunnawolo n'a kɛwale ye. Mais muso dɔ bɛ se ka den 20 bange, mais a tɛ fɔ a ma ko ba. Mais muso dɔ tɛ den sɔrɔ, a bɛ fɔ o ma ba. Donc Basa kɛra ba ɲuman ɲuman ye, ka ka tila ka kɛ den bange muso ɲuman ɲuman ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. O kɔfɛ, Aja Basa Tarawele, walasa ka se ka Basa yɛrɛ jogow ladege, ka se k'a ka jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ, a bɛ wajibiya an kan an ka kɔriyali kɛ ka taa an balakaw ma n'o jogo ninnu ye. O jogo o bɛna walasa a ka fɔ muso ma ko ba, jogo naani de bɛ fara jogo fila dɔ in kan walasa k'o sabati. Jogo naani. O jogo fɔlɔfɔlɔ, o de ye muso ka wasa don a cɛ la. Kɔrɔ, n'a cɛ ye min d'a ma, a ka wasa n'o ye, a ka kariya n'o ye. A kan'a to a cɛ ka furu la k'a ɲɛ jɔ furu wɛrɛ la, walima a kan'a to a cɛ ka so k'a ɲɛ jɔ mɔgɔ wɛrɛ ka so la. Cɛ mana min d'a ma don min, a k'a wasa don o la, ka Ala barika da o kan, ka Ala fo o kan, ka cɛ barika da o kan. Ni cɛ y'a bila bɔgɔso kɔnɔ, a ka to o bɔgɔso in de kɔnɔ. A kana ɲɛ bɔ etajitigi fɛ, a kana ɲɛ bɔ so ɲumantigi wɛrɛ fɛ, fo Ala ka dɛmɛ k'a sɔrɔ o so in kɔnɔ. Ni cɛ ye kɔnbilan kelen d'a ma san kɔnɔ, a k'a wasa don o de la, a kana ɲɛ bɔ fini camantigi fɛ. Donc walasa muso ka kɛ ba ye, fo muso ka wasa don a cɛ la. O kɔrɔ, cɛ ye min d'a ma, a ka wasa n'o ye. O filanan, muso ka dan a cɛ ka kangaridayɔrɔ la. Ni muso cɛ ko ko dan yan, muso kana cɛ ka dan sago. N'a ko ko nin ka di n ye, muso ka waleya ka kɛ cɛ diya ye ko kɛli ye, walasa i ka se ka kɛ basa ɲɔgɔnna ye. N'a ko ko da yan, to yen. N'a ko taa yan, i bɛ taa yen. N'a ko i sigi yan, kana bɔ fo n ka segin, i sigi. Donc nin jogoba fila, o de bɛ fara jogoba filanan in kan, jogoba fila fɔlɔ in kan, ka kɛ jogoba naani ye, walasa a ka se ka kɛ muso ka se ka kɛ basa ɲɔgɔn ye. An badenw, ka sanga wa ni waati yɛrɛ cogoya ye, ni laseli tɔw, a bɛn'o sɔrɔ an ka sigida filanan na. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni musokɔrɔba in yɛrɛ barika ye. Ala ka jamana ɲɛmajɔ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi.